Nantna demsonu wele ku do dala jakwala. Amta est-ce que min kalana saw ke professeur saw e kalana français doctorat be bulu e kalana Sorbonne e kalana Amérique e malien mobile do dla kana ya ko mbanola e nana ya ka fura do dla mi suma kele ko islamo de ko oti ko suma furati da an shi beke doctorat kalana hali shini hali nivakina be dla ya hala nga fura mununa be suma fura ke ka se ka ambale dama ka do chasser kono ngo kalana o de yoke ka ambale ka ke siro e ka do chasser kono ngo kalana o de yoke islamaya te arabu taye islamaya kunye arabu ye arabu kunte ala kira keleo ala kira kele ba folo folo we arabu de o ko anana ni fende mi ya dama fe arabu ya te ni arabu ya do arabu te arabu ya kele don me arabu ya teme magan ko shuka ah arabu ya teme luka be arabu ya debe ka tarjme magan kaw de folo folo e ala kira kele ni hoina annale dai kama ni islam e arabu lada di ni arabu ya de do ay malien la joj mega mali lada do kele andi le do mina inana doro inana hala andi le do dumini mununa nantara hali jamana wala ngambo de ni malien na tara je oro ni nana kinini to da manga farbe fundi parce que inana nakala lada di ama to kele adelime mina inana no de arabu delle kundo mina ni kira kunana no de nu kala do muna ba kele okuma yakli paramini ko ko ngakli jagabo okuma mi ta jagabo ka soroka kuma ka blamini ka kuma occasion te masibolo ki be islamaya kele ni kuma nununa amba ndama kashikata alama ka ngagele ya jira alala ka tubi ka sege alama on bode do mais anga kungo islamaya no te de non islamaya no te farafina ka tonko te islamaya no farafina ka tonko barake baliya dronde du asababu ko nyodi barate senere anga na nyonige de anga na nyonige de hali ma tagabla ka bitigi la ba sara kalula amago foi te client foi ni client nana be kuma tolle fo ma ka foi tala parce que abolo asana ma sa be ka kale ale ba ka kalu sara de ta to be ko la fo bitigi bebe antita erla anti jigi erla ni min kera patron doni ndro ba ere sako yala na kadai chugo mina be na barakero na mandai ami nyonga ami on don sa go ebe ejibe jamana kuma ba nuna e ka yala bani mene be kaba koya mamunu be kofe jamana wula ngani duskun chiena ni adama de duskun chiena na taye ne teni fe dron ni adama de ko ne de teni fe a fien soro mangola fa ka fien soro la de enate est-ce que islamaya nana soro anga dugujugoro feun angu boyan islamaya nana soro ko kwa kana boa mo jamara chama tara jefe daga dugujugoro feun ni islamaya jamana wara nywana be yola ni khaliju laje ni arabi saoudite la petrol ko la nywana jumembe halno asoro yara bolo tabo me abora kwani ayuka jamana na fafana kuyet yintai kalaje jamana ba khaliju kono ulaje huka petrol ubo baraka huka jamana jo mais ye misri oluka misri man taunda doublé ye misri man jaya ndai islame ketro nyuma islame nyuma re juli angana majuku fo nyoma islame keba nyuma juli kuja ko be maga barachi c'est un rebe oro mina bibi ouvrier dama minta na tiseli o de kacha wallahi ibi ouvrier ta bina ka sogona kera maçon yo kera bulla bara kera faso seli wati bi se fona malo yara jama mare fodi yara hakili jiki hali mogo bina kubila barake misri la ya amba foda bara jo akaseli sa do ba fo kube continuer ni bara e misri kono ka misri to sella donc qui sigi doron ka dimi islamaya koro yoro jan fe doron e ka na yansa ni farafina kobi e ka na ni farafina hamide be ela
ibi na ambe seneko de nyeinia ibi na ambe dugujugoro fenko nyeinia ibi na tanye sira munu no obeto bu fe ni e odon che nano e sa mago bodela mago teka ni kono stomo kaina faqidu shay la yuti ete dine ko kalama ite yahudiya don ite chrétien don ite islam don iba juguya de madela ite ita don ikata kasusude e nga e manye munu mere islam ya kalan ka shidon ka kala wala saka kele o chaman labana islam ya de kono wallahi arabu professeur do to bute da arabu professeur atubira ko ale kunda don abada dombina ko ale be dala ko qur'ana ya ala kuma kai ko ala be ko ale ma don ko daven bi soro dugu ko ka min be se ka ale da ula nga ashi korobele nana tubite ali ko bate en fitini ndron ashnaka ala ko tieye siga temmin ko fe ala ko tieye no te jiningal chama de bambolo etego shijabi oda to chideun ngasra ni yo bladron itna chideun ngasra ni yo bla itna de mama ni ko kibe ala ko nyefo wal may kibe dugu ko ko kan ko nu nyefo ka soro chideun nga mate bi shu ko yere la fu okmana ambe anga jamana ube kofe kamina islamaya note de ay ate kam ka fo ya fo la harani mambisiga na ni dalu kele ka fo islamaya de ba to ni adama de tanye fe parce que abi ni fi non hali ka ande jumana ni wa jumate seli dogokun seli wati kerengerale doywa juma dina do temena uka bato ke do bebe bla bato kama uti barereke مسلمي دين على عليك دفدي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ما من أسرار إسلامية ما كما دتي مي جمعة على كل جمعة دو تقولي يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون نفعنا نمفو ni juma wele la ka tilia ay fe be bla ka juma ana tara wa abani ay fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadli Allah koni seli bana kana si misiri kono ko ate bode ta qur'ana kalan sai ka juguya dabla ta qur'ana kana ka juguya ni hasidiya kuma fo dabla fa idha qudiyat as-salah koni seli bana doron abana فانتشروا في الأرض أي تريد كلكوكا وابتغوا من فضل الله أكا على كف سمانتي يني غارسيك سورسرا نوني على كف سمانتي هل يبوتو مسيري كونو بيزو غومين كيودي بيسولي كراكا كاتروغا فو كومبي على بيديلي كف سمانتي ni bi dum siri kono bi soli ala kira kan ka fo ala ne bi deli ka hinana ni be bo bi soli ka fo ko ala bi deli ka samanti ala alakira sallallahu alaihi wasallam ayre balole do domina sahaba kumbu yere tla wo organiser bene ka bagan kolo shibi ode lu ka do baray be nga bagan kolo shibi ne ta alakira ka baro dala ni hadisa mi me ne be no lakale shini ne rebe bagan kolo shi ko islamé joni islamé jakulu jumé bien ka ba mo regrouper ka mo fara nyonga atison ko barake o mbia atia nga sabalsa geleya nana nga nyini chugo werela nga ngana ngalotige bemba te ngalotige hawrante ngalotige ni kuma nunu ngalonde do ngalodo chete chiaute ka fode ko islamé arabu ka ladai chete ka fode ko islamé de beke ka on sigi ko pe ngo chete munun tara au contraire munun tara nyefe doni o islamé islamé jamano la munun tambe nyefe doni o islamé munun tara nyefe doni ngo islamé tasuku ba kono halan flero minabi na fara ko warbe munun nguna kateme beka ni tege bi tege de ngoni ndambe turu ite boss la me kono skato la de joni numéro 1 bi ba ta damne ki bolo de ngoni tan ba be ko ite boss la me la ci se dore ma folo o bastalaw
mbini ni gasao on bala on makefe nego e bora la e kerati kare sera ka mobili de la France goni e ko do nyesoro alhamdulillah ay gallo de e ko be bora akla ngoni e bora ngoni avion bina yasa e bora nye bala e fana te dore la luka e réseau kono shtomo kan vola ne ta ku ye che ibe arabuya kele tugo bina ku to buya fana kele ti nga wesigi weslamaya kele to bukana wa fo ko on arabu joni wesigi weslamaya kele anglais la wa ko arabu joni anu manga kutuba famba beke babana ngala kika ebe ka dugukolo min defaye dugukolo yɛrɛ bila i y'a fɛ bɛɛ bila i t'a fo i ka bilen hali yen sigi papier e t'o la bilen papier wɛrɛ de b'e bolo e de b'i sigi ye k'e bɛ farafinya fɔ anw ye yan e de b'i sigi k'e bɛ maliyɛnya fɔ anw ye yan i bɛ na de an b'a ɲɛfɔ wa n'i kun ye ladiri ye i bɛ arabuya kɛlɛ cogo min na ka silamɛya kɛ arabuya ye k'o kɛlɛ i kun bɛ tubabuya fana kɛ kerecɛnya ye k'o fana kɛlɛ nka ne b'a dɔn dɛ a dɔw bɛ buguri bɔ dabada la n'u b'a fɔ silamɛya yahudiya kerecɛn u bɛ buguri bɔ dabada la u b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ n b'o fana kalama o nka i b'a sɔrɔ u bɛ ninakili sama min na sa o ye silamɛya ye awɔ tuma dɔw u b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ k'olu b'a bɛɛ kɔntoro la nka an b'a dɔn i kan bɛ min ma o an b'a dɔn e kan bɛ min ma e dulɔki bɔ kun ye min ye anw b'o dɔn e yɛrɛ t'a dɔn tubabu ka wari d'e ma k'e finance et puis nin ko ninnu yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ tubabukalanna yɛrɛ fɛn o fɛn fana ko ala ye barika don o la k'o sera ka koba dɔ kɛ i t'olu sigilen ye video kɛla diinɛ ko la k'u bɛ diinɛ contre la non video kɛ in a tan tɛ nafolotigiw bolo ko ye video kɛlaw ka hakɛ to video kɛ in filɛ nin ye kuma bɛɛ i bɛ sigi ko n bɛ video dɔ kɛ a tan tɛ nafolotigibaw bolo dɛ n m'a fɔ n'u taara interview taara k'u la fɛn kunkurunin dɔw la mɛ baliku kuma bɛɛ de bɛ sigi maliyɛnw n bɛna fɔ a ye tan maliyɛnw bɛna ci de t'a la n'o tɛ n'a kun kɛra fɛn ye a sigiyɔrɔ la yen tubabu jamana yɛrɛ n'ale yɛrɛ kun kɛra fɛn ye tubabu jamana ka ye hali balontanna minnu kɛ bɛ fɛn ye hali olu yeli yɛrɛ ye baara ye kuma tɛ k'u bɛ n'u sigi k'u bɛ video kɛ e m'a ɲɛ de sɔrɔ o kuma na a ɲɛ ti sɔrɔ silamɛya kɛlɛli la dɛ e m'a ɲɛ sɔrɔ i taara yen i m'a ɲɛ sɔrɔ an tilankɛ e bɛna taa ɲɛ de ɲini ka na an yɛrɛ hakili la n'an ka professeurs taara u bɛna kalan de kɛ u bɛna fɛɛrɛ kɛ sanubɔ machine dilanli ko bɛna ɲɛɲini an fɛ farafinna yan an bɛna bolifɛnw dilanli daminɛ nka fɛn o fɛn mana taa kalan ka na u bɛ tila ka na sigi ko silamɛya bɛ taa a ka ɲi sa o faamuyara na ni dɔ wɛrɛ ye an y'a faamu e ma ko silamɛya b'an to kɔfɛ o kɔfɛla in ka d'anw ye a to yen na ni dɔ wɛrɛ ye mun tɛ silamɛ ye na ni hɛrɛ ye olu ma e tun b'a faamu wa i ɲɔgɔnnaw bi yan na ni hɛrɛ ye olu ma dɔw y'aw kɔnɔna o b'a ma wuli bi k'i bɛ nin ko ninnu kɛlɛ ta kura ye dɔ y'i kɔn a la o sara cogo min na e y'o ye a ye ala kɛlɛli min b'a kɔfɛ labanko juguya don dɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ anw ma a kuma bɛ se ka ko ye tulo la i bɛ se ka jaabi façon bɛɛ fɔ nka i sigi ka ala kɔnɔ dɛ n'i ma tuubi kɔni labanko juguya don dɛ bana an m'a fɔ maa ye silamɛya la don si k'i ka baara dabila a ma f'i ye k'i ka ɲɛtaa sira foyi dabila hali adamaden ye cogo cɛjuguya a kaana fini fɛ a kun man di alakira ye sallallahu alaihi wasallam don dɔ cɛ dɔ y'i kun da alakira kan a natɔ a kunsigiw ferekelen bɛ a yɛrɛ fini fasafasalenw b'a la ka fantanya tɛ dɛ adamaden k'a mago bɔ a yɛrɛ la cɛ b'a la ka na o sira de fɛ a natɔ kira ko k'a kunbɛn a kana to a ka se a t'a fɔ k'a ka taa a yɛrɛ saniya k'a yɛrɛ dilan cɛ taara ka taa a yɛrɛ saniya ka fini ɲuman don k'a kunsigi labɛn ka fɛ ka nin sigi kira ko nin Ouattara dɔ bɛna sigi komi n'a fɔ sɛtanɛ kira tun bɛ ye cogo juguya de misaliya ni sɛtanɛ ye fantanya ko tɛ dɛ adamaden ka ban a yɛrɛ la k'i yɛrɛ nɔgɔ k'i yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔw bɛ yen o hakili la ko fantanya don fantanya tɛ nɔgɔlenya don dɔw b'u yɛrɛ kasa koya k'u yɛrɛ nɔgɔ k'u yɛrɛ biri bara kuma n'u dana jɔ misiri kɔnɔ n'i se tori dɔɔnin k'u bɛ ɲugu mɔgɔw la e de yɛrɛ kɛ ɲugutɔla fɛ ye silamɛya t'a fɛ kabini aya fɔlɔ minnu jiginna alakira kan
sallallahu alayhi wa sallam a fɔra alakira ko wa thiyabak fatahhir k'a ɲamaro ni saniya ye kabi silamɛya daminɛna hali bi ni mɔgɔw bɛ hôtel ta u b'a fɔ k'a ka sanu propre n'i ye fɛn o fɛn mankutu u b'a fɔ k'a ka sanu bon silamɛya bɛ saniya ɲini silamɛya bɛ jidi ɲini alakira yɛrɛ tun bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ fantanya ma a bɛ fantanya ni kafiriya de nɔrɔ ɲɔgɔn na ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ a la taa Zadul Ma'adi lajɛ ko baganmisɛnnin 100 tun bɛ alakira bolo sallallahu alayhi wa sallam ni kuma o kuma ni kelen wolola dɔrɔn a bɛ kelen kantigɛ a yɛrɛ ka zuhudu kama k'a t'a fɛ a da du ka tɛmɛ 100 na ale ye kira ye ale ye bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye ni kelen n'a fɔra ko kelen wolola dɔrɔn a ko ka kelen kantigɛ Zadul Ma'adi nana nka o tun b'a bolo kɔni baganmisɛnnin 100 alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲaamɛ joli fɛ a ka hajjatul wada'i la alakira yɛrɛ ye cogo tun ye jumɛn ye sallallahu alayhi wa sallam diɲɛ silamɛ jamana baw bɛ yen bi u mɔgɔw bɛ cogo di anw bɛ jatew kɔrɔ ni mun ye hali tubabu t'a kun siɲɛ u ye wa e m'a faamu koyi e m'a faamu dɛ jamana min bɛ bɛɛ ɲɛ bi a jamanakuntigi sigiko fɔlɔ a ye mun fɔ k'a bɛna silamɛw gɛn ka bɔ u ka dugu la o ko labanna cogo di ale yɛrɛ taa yɔrɔ fɔlɔ kɛra o silamɛ dugu kelenw ye ayiwa ne kɔni ka dalilu dɔw filɛ nin ye dɔw ye nin y'a worobilanci la dama de ye nin y'a daminɛ ni maa min n'i y'o faamu i ka kɛlɛ segin n'i m'o faamu an ka taa aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur ar-rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سلام هذه دين الدفلي سلام كده كمالين غرو سلام هذه بعفو تشيما كو إربي مسود دوني تا 100% ما أو بمنون في ولي بعفو كو تشيبه دوغه مسود دوغه كو بيان كومي وما رجمه بكلانجا بو مسود بكلانجا بو أوتا سلام هذا سلام هذا تشيبه كورو دي بيجو الإسلام تفنك ديني بارك دينته الرجال قوامون على النساء على يوفومي أقوال يرد يودف سيدوي لما آية لمن وبما أنفقوا من أمواله تهدي بالنفقاته تهدي بجوني دوي 100% إسلام يكون نابلوان سيلا يدي باسرا نيسو بجو يدي باجو دو جو يدي بالنسمو فانجي فالإسلام يا مزية فوق بان tabolo tey meme ladriya fo ka tɛmɛ silamɛya kan c'est-à-dire mɔgɔ dɔw ka diinɛ baara kɛcogo cɛjuguya o doni tɛ da silamɛya kɔnɔ non mɔgɔ dɔ tɔgɔ ye silamɛ o ye kojugu dɔ kɛ silamɛya tɛ juge n'o ye dɛ ayi f'an k'o de faamu silamɛya bɛ kiiri de silamɛya yɛrɛ ko di a gafe sahalenw kɔnɔ a yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila mun na am to de lajɛ silamɛya bɛ a dungew silamɛya bɛ silamɛw yamaru ni mun ye a b'u bali mun na an bɛ to de lajɛ n'an y'o lajɛ n'an y'a sɔrɔ tiɲɛna silamɛw filɛ nin ye min na nin ye silamɛya de b'u bala la silamɛya tɛ sɔn ka baara kɛ silamɛya tɛ sɔn ka kɛ nafolotigiw ye e yɛrɛ nafolotigiw ko mɛn silamɛya kɔnɔ kabini alakira tile la alakira sallallahu alaihi wa sallam Osman bin Affan a y'a fɔ k'a ka nafoloko dabila Abdurrahman bin Auf kira ko k'a ka nafoloko dabila wa Abubakar ni Siddiq kira ko k'a ka nafoloko dabila parce que k'a kɛra silamɛya an ka ɲɛɲini cogo wɛrɛ la n'o tɛ ala nɛni tɛ fɛn bɔ an kungo la dɛ ala kira nɛni tɛ fɛn bɔ an ka kungo la dɛ silamɛya nɛni o tɛ fɛn bɔ kungo in na koyi a tɛ fɛn bɔ a la dɛ inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim
hali ere ka nga do dala ni sira mi ni blala la iba tiɲɛ o bɛ da silamɛya kunna ere tara ka bila ko dɔ kunna ere tɛ se k'a jagokun sɔrɔ i yɛrɛ ye i yɛrɛ tɛ se k'a ko sigi sen kan i yɛrɛ ye maa dɔ y'i dɛmɛ a k'a sigi sen kan i y'o ko ci ka taa o dama min b'an fɛ yan dan b'a la ka ko kalifa i la ko min n'a ɲɛna a bɛɛ ka hɛrɛ b'a kɔnɔ nka e b'o ko daji k'a b'a daminɛ ala an ka sabali sa an ka kalankɛlaw a filɛ nin an bɛ fura minnu san an bɛ sanni min da kɔfɛ fura kan kabi kuma jumɛn médecine b'a la ka kalan yan n ko farajɛ dɔgɔtɔrɔw ka fura dilanlenw de bɛ ka na feere yan minnu ye furakɛli kalan o kɔnɔna na dɔw y'u ɲɛsin recherche ma furako la ka furaw dilan ni fo danganiya nana sɔrɔ ala ta kɔfɛ k'a fɔ nin kɔni nin ye nin fura ye donc o de labɛnna k'o kɛ international ye k'a don fura papiyew kɔnɔ ka pharmacie fan b'o de la o tuma professeur minnu filɛ nin ye Amérique Faransi n'u bɛ silamɛya kɛlɛ la o a dɔw ye médecins ye dɔgɔtɔrɔw b'a dɔw la a dɔw ye dɔgɔtɔrɔw ye o tuma e nana fura dɔ dilan yan ko silamɛya la ko an ko maliyɛn tɛ fura dilan ko an ko silamɛ tɛ fura dilan hali sumaya fura hali yɔrɔ min tɛ tubabuw ka bana ye bana min tɛ tubabuw yɛrɛ fɛ yen n'a ka ca anw de fɛ yan nka olu de bɛ tila ka fura dilan ka n'a feere anw ma yan an yɛrɛ an tɛmɛn'o bɛɛ kan min yɛrɛ ko gɛlɛyara koyi min yɛrɛ an sera yɔrɔ min na sisan hali an ka pɔliw n'an ka ɲintiw n'an ka galamaw chinois de b'o bɛɛ dilan o bɛɛ industriel dilan ka na n'a ye sisan kabini san 100 dama min a bɛ ka dilan anw fɛ cogo min na an ta ma se ka bɔ a dilan cogo kɔrɔ la o bɛɛ ye silamɛya nɔ ye n'an ma a silamɛya kɛlɛ jateminɛ a tɔ bɛ ɲini ka kɛ hasidiya ye sa dɛ a tɔ i bɛna ni sari kekuya kojugu bɛ naloma sɔmi olu bɛ ka silamɛya de kɛ k'u ka wo datugu anw y'a ye koyi parce que maa si tɛ fitinɛ fɛ jamana in kan yan c'est-à-dire silamɛ jamana furadama a bɛ o kalan ninnu de sira kan a bɛ tubabu ka taasira de kan jamana furadama donc pour que ko wo bari olu b'a jira k'u bɛ ko kungo da silamɛya kunna non e bilala min na i ma se k'a kɛ de san kan ka sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔw de b'an yɛrɛ ka fura dilan yan an ka médecine baarakɛlaw médecine a tɔgɔ ye di médecine kalandenw halisa a ye dɔ fara cɛsiri kan dɛ tɛ tant que fura bɛ ka bɔ kɔ kan ka na k'a sɔrɔ jiriw b'anw yɛrɛ fɛ kungo kɔnɔ yan recherche de bɛ kɛ nin kan ka nin fura kɛ nin bɛ nin microbe in faa bana ye microbe de ye n'i y'a fa la sɔrɔ o de y'a fura ye an ka sanu bɔra kɔrɔw an ka numuw halisa a ye dɔ fara baara kan a ka sanu ka se a bɔcogo ka se ka évoluer dɔ ka fara a kan a kana kɛ garamu garamu ni bɔ in ye tubabuw bɛ tɔni bɔ cogo min an yɛrɛ ka se ka tɔni bɔ ten an ka bololabaarakɛlaw y'a lajɛ mobili pièces bɛ se ka dilan moto pièces bɛ se ka dilan cogo min na n'a tila n ko farafinna an kan ka nin de kɛlɛ kɛ an kan ka ɲɔgɔn su ka kɛ nin de kan o baara kɛli seli waati sera n b'a bila ka seli ka tɛmɛ ni n ka numuya baara ye o bɛ fɛn tiɲɛ o la o tuma an ka ɲɔgɔn ɲininka sa mun de bɛ silamɛya kɔnɔ ko o baara de bɛ mɔgɔ empêcher f'i tɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnamaya la walahi bilahi o tɛ yen ala yɛrɛ ma foyi ɲini jɔnw fɛ fo fitinin jaga tɛ bɛrɛ ye nafolo la sun waati tɛ bɛrɛ ye san kɔnɔ kalo kelen seli waati tɛ bɛrɛ ye 24 heures kɔnɔ miniti 50 o ye seli min n'a janyana ye dɛ parce que o la an ye miniti 10 de ta seli waati kelen kelen bɛɛ la seli waati bɛ se ka kɛ k'a ɲɛ hali miniti 5 6 7 kɔnɔ nka an ye 10 ta k'a janya yɛrɛ 24 heures kɔnɔ heure 24 b'i bolo i bɛ se ka jago baara bɛɛ kɛ i bɛ se ka bolola baara bɛɛ kɛ i bɛ se k'i ka ko bɛɛ k'o kɔnɔ miniti 50 o dama de sigilen de fɛ seli kama jaga i ka nafolo k'a tila 10 ye k'a tila 10nan fana k'o fana tila sara 4 ye ka kelen dama ta wa o bɛ san o san dama de ye wallahi impôt ka ca n'a ye impôt ka ca ye o tuma na an ka sabali an ka sira ala ye ka maloya ala ma ni waati occasion tɛ ko mɔgɔ bɛ ni genge silamɛya la a kuma na nka komi dɔw b'u ka silamɛya kɛlɛ la permanent nka waati dɔw la u b'a yuguba kura ye
pour que mɔgɔw hakili la siɲɛ parce que n'i ko fantan ma dɔrɔn k'a ka gɛlɛya kun ye nin de ye kuma dɔw la a t'a hakili yɛrɛ jagabɔ yɛrɛ yɔrɔ an fɛ yan fantanya bɛ n'i ka don mɔgɔ dɔw hakili la dɔw yɛrɛ bɛ sin ka dimi silamɛya kɔrɔ ten ka sin ka dimi hali mɔgɔw bɛ dimi u balimaw kɔrɔ kɛ n ko ni adamaden ka fɛn kɛ baliya n'a sera yɔrɔ dɔ la a jateminɛ i b'a sɔrɔ jeune fɛn o fɛn sɔn baara ma tuma bɛɛ b'a sɔrɔ a sigilen don k'a balima nafolotigiw kɔrɔ fɔ hali n'o nafolotigi ninnu bɛ jagabɔ hali n'u bɛ ɲumanya kɛ nka kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a sigi bɛ k'u kɔrɔ fɔ k'u m'ale dɛmɛ a ka kɔrɔfɔli bɛɛ ye nin i bɛ fantan dɔ yɛrɛ kanbɛ nafolotigi dɔ ma karisa o ye kafiri de sa hali kafiri ka fisa foyi tɛ ko ale taara n'a den banabaatɔ ye k'o ma sɔn k'a dɛmɛ o t'a kafiriya ye dɛ non dɔgɔ o t'a kafiriya dɛ o t'a kafiriya kafiriya kiriw de bɛ yen mais a ma e dɛmɛ o a kun kan k'i dɛmɛ nka a ma kafiriya f'an ka faamu mɔgɔ e tɛ ka kuma ti ka ko dɔ légaliser fɛn min sariya kiri de bɛ yen karisa ye nin ko in kɛ a ye ne tɔɔrɔ parce que ni adamaden fɛn o n'a bɛ balo a wɔsi la a cɛ sirilen don a bɛ ka dɔ sɔrɔ olu ka kuma man ca o nka jɔnni de ka kuma ka ca wala an bɛnkɛ filɛ fɛn bɛɛ b'a bolo an fantinin filɛ a filɛ fɛn bɛɛ b'a bolo ni karisa filɛ fɛn bɛɛ b'a bolo anw bɛ taa ok tɛ wuli ka dɔ kɛ wuli k'i lama koyi alharaka baraka fana an kɔni bɛ ɲɔgɔn wele ka na min ma o ye cɛsiri ye ka ɲɔgɔn wele ka na an ka segin ala ma ka yafa ɲini caya ala fɛ an k'an cɛsiri hali bi an ka n'an jigi tigɛ an yɛrɛ la an ka n'an jigi tigɛ an ka ɲɛnamaya la an ka n'an jigi tigɛ an ka taaɲɛ na an kana kun fɔ an ka taaɲɛbaliya la minnu tɛ tiɲɛ ye joli tɛ suma nɛ kan a filɛ jamana dɔw tun bɛ hali mɔgɔ kun t'u dɔn ni balontanw ni fɛnw tɛ hali t'u tɔgɔ ye nka kɔsa in na bɛɛ de bɛ girin na olu nɔfɛ ko alikama ja olu jɔ bɛ ni diɲɛ fanba bɛɛ ye alikama sɛnɛni na anw dun anw ma se ka malo anw yɛrɛ ka base ye malo min an ma se ka malo sɛnɛ k'an yɛrɛ balo yan jamana bɛɛ malo bɛ mali la yan o fana ye silamɛya nɔ yan jamana bɛɛ a bɛɛ malo bɛ mali kɔnɔ yan Brésil malo bɛ na yan malo bɔ tɔgɔ ye di chinois fɛ yen ka na yan malo i bɛ jamana hali tɛ jamana minnu yɛrɛ jate marchandise bɛ bɔ fo Vietnam ka na yan dumunifɛnw Vietnam ni guerre mondiale yɛrɛ tɛ i tɛ Vietnam min tɔgɔ mɛn mais o bɛɛ dumunifɛn bɛ na feere mali la yan k'a sɔrɔ dugukolo dalen filɛ an bolo k'a sɔrɔ ji dalen filɛ e yɛrɛ k'a bɛ ala k'e da e yɛrɛ baara jumɛn kɛ min bɛ e bɔ i cogo la k'i avancer dɔɔni sabali sa an ka filɛ an ka maloya sa e yɛrɛ ye sɛbɛko jumɛn ju tigɛ hali o professeur minnu filɛ kɔ kan u ye mun de kɛ jamana in u ye mun de ɲɛ jamana ye k'a bɛ ala k'u da u ni projet jumɛn nana yan olu fana bɛ yen dɔrɔn ni tubabu bɛ dɔɔni min d'u ma u k'u faso ci u ka silamɛya kɛlɛ u ka tubabu ka affaire kɛ sinon i bɛ yɔrɔ min na mun i t'a fɔ ye e bɛ yɔrɔ min na yen fana ye chrétiendugu de ye mun na i t'i gɛngɛ olu la ye i bɛ min fɔ anw ma yɔrɔ jan fɛ yan mun i t'o fɔ papu ma faransi mun i t'o fɔ itali k'i to itali i tɛ sɔn k'o fɔ papu ma ye o u b'olu gasi sigi o i ɲɛ b'u la ta bɛɛ gɛngɛlen don ko arabu u b'u to yen réseau kan u bɛ ci bila ka na nka u bɛ jamana minnu na u b'olu gasi sigi dɛ n'o tɛ jamanaw ma diinɛ bila ka sɔrɔ ka kɛ fɛn ye o n'o don hali n'u sɔrɔ u ka kerecɛnya tiɲɛnen don nka tubabu kɛra fɛn ye k'a to kerecɛnya la o a bɛɛ tɛ diinɛ de ye hali n'o y'a sɔrɔ a tiɲɛnen don maa caman fana ka silamɛya tiɲɛnen don hali n'u ka kerecɛnya tiɲɛnen don mais u ma églisew kɔni ci pour que ka sɔrɔ ka usine dilan tubabu y'o de kɛ Europe y'a ka églisew de ci pour que usine ka na n ko usine nana églisew sɔrɔ yen hali sini olu ka diinɛ organisé t'u bolo papu t'u fɛ yan américains fɛ yen hali u ka wari ala tɔgɔ sɛbɛnnen t'a kan o ye amérique bali ka bila bɛɛ ɲɛ bamananw ko ten ko jakuma t'a ka fasadenya fɔ ko ɲinɛ ye n kin da la Afrique bɛ tiɲɛ fɔ yan nin bɛɛ kɔ e y'an bɛ wuli ka baara kɛ koyi Afrique an bɛ wuli ka baara de kɛ mɛnɛ ni ala sɔnna a ma i ye diɲɛ jamana o jamana Indonésie min filɛ nin ye ni moto jakarta filɛ bɛɛ ko jakarta bɔ yɔrɔ min na olu de ka silamɛ jama ka ca bɛɛ ta ye nka u ye min kɛ sofarasi la jɔnya la a bɛ san 300 ni kɔ bɔ dɔw b'u coloniser u bɛ bɔ yen dɔw wɛrɛ b'u coloniser u bɛ bɔ yen dɔw wɛrɛ b'u coloniser u sɛbɛ donna baara ma tuma min na u ka jɔnya banna n'an ko an tɛ baara kɛ ni baarakɛla min y'a ta min kalifa i la fana i b'o dun ni bilala wali baara min kunna i t'o kɛ ni sɛbɛ ye
akuma akla ko nyeta e fudia adama de be dodala ere matia ere mi professeur ke kalana ere ni foi mana ifasola foi kata kanin kalan jambain ke masiga na projet foi la be ifasola matière ubia masiga na étude ke foi ka fem bisiga on nafa fo alsa e sigi me réseau kono o réseau ere o eta foi tola hali logiciel munu be la ka bla réseau kono nu be ka nga milliards du akono en professeur taj membala WhatsApp tante TikTok tante Facebook foi bebe wurle la de kono ebe snibe arabia kele nga tobuya fana kele ni ko nga kanere amin na manta didla nga o tese ya ke doron no bo ebe mo inisa do mo ka sel dabla doron ko shun dabla bana no kera am développer am yini ngake ko be ka la ini kafir DM yi sisa mo ka fo doron ko alate ko kira ko teche ko islamiyya teche bo na yo fo sisa bana na yo fo am lafia e ko ye fa enta o teche ne bo jabi chete parce que islamiyya nana sura angumbo la ka ko anguma lafia islamiyya nana sura mo ko be kafiriya la nga fo itubulo islamiyya nana kafiri fiun sura farafina fo itubulo tsiga fo ke che mina iba don ko barama ke anfeya kena kan ko de do ni tara jamana towla ubuka fe yoro koro jirila iba sura halu ka bato ke ro ani kafiriya do iba sura ka bato ke so koro ya joni farai so bilibili badi undo sanke me chama sampa kila masika chi e ka so kelenjira malla bolu so koro kelenjira kwa ai sanke me nani belo ka a fleku ya jo farala ko ka kumbaya ya mana ma de ka bara adama de ka chesiri na ka bara bake ngabe don deba ka tariku kono ka ba ka kokoro la ni tara sino fe bitu ko kogo min laje kogo mina adambe faraka kata ni re a jochwe iba don ko munu ye ni njo we barake ni tara Egypte ni yuka bugu nunu fara bugu nunu iba don ko munu ye ni anta obebi yani islamaya kana bolu commission yoro munu na abolition so obebi e so kumbaba do be ko bolu so de kundwa to kore ko hey che bara de kunti ankwa anga lajeli na sana kununa anga barake bara de kunti sina koyi sa be bara de ke wanyebe fe ofena mo bulo ala ka soni ko fa sa wo bara de iyebe shino wala ta u bulo ye fe ofen ka de la Chine ye fe ofen ka de la Chine ta tara banyana ko abe machana ni macher ko ni adu izin fangele fe dorita afin ko be fangele fe ko into egoyi adama de simbe ka bara de ke na bulué na sigi so ma 7h ni posi dominique wati te fo wula fe bara jigi wa anga dem so be chiena fumina angon mayi angu ko dugu munu ke itay chayra nyumana en ko ngoye nyana jamana bango ni suma tayro lango ko kabini 21h 22h ko asura chinois mayena mabetara chede foni ne ko Allahu akbar parce que mama sebela ka boka ta barake soma o tika shia nyana ga yala on be shi ka yala shi ka moto boli bo kuna point so clé qui da ba ka soro wuli ka islam o banin islam o mungela islam ma foi kela e kon e chuwede be ki nagashi ala kana nagashi comme ça femme au ma femme ngoni afam parce que auta islamia de manda wi awakla ko amba don islamia note amba do problème bi bara ko drone do anga la joro anga kunu anga barake anga kunu jamana to be ka sebe jidiya fo ko sebe ki sebe do koma wallahi hala me jamana munu fle ko islamia man chan fe nga ni tara ulu fana ka islamia doni min be u sebe min bu ka islamia ma on sebe otama Islamé de Suraya, Islamé de Suraya, vous voulez sambi duru sambi ora Islamé kono hal sa balaka kalam fatiala. Jamais ito vous fait itaï chinois fait itaï akagele. Amancha kumonta. Kadoko la isebeta ma on bete de sebe de bega taka bonga nyina mala. Nata arabu côté akan dalila ko man talaba shay'an wajadahu aw ba'dahu
ko fɛn o fɛn n'i y'a ɲini a ɲini ye i sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ko hali n'i m'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ dɔ kɔni sɔrɔ a la. a bɛ sibi kuma dɔ i yɛrɛ b'anw lajɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka ko n bolo ma dali yɛrɛ don mun ma i bɛ yɛrɛ ɲininka ko n bolo ma dali don mun ma n'a fɔra ko jamana ko sɛnɛ mɔni bagan mara i b'a sɛnɛ daliluma tɛ sen na mɔni daliluma tɛ sen na bagan mara daliluma tɛ sen na a si daliluma tɛ sen na. Bon an dun bɛ ko dalilumaw de ɲini ko baw wali jamanaw ka gitɔrɔn baw olu ɲɔgɔn na izini kunbabaw diɲɛ fɛn sankɔrɔtalenw olu ti sɔrɔ ten dɛ. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ka bɔda k'an ye, Ala k'an jidi limaniya la, ni silamɛya diinɛ ye Ala k'an balo a kan, Ala k'an fatu a kan. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.